o tɛ foyi kɛ abada siga t'a la dɛ maa kelen ka danga o tɛ foyi kɛ lasara kɔnɛ an ka foli b'u ye k'a kɔni bele danbɛ so ni waati in na min ɲɛ awɔ k'a dɔn Maimunatu ko ne ko k'a Mayiga k'a ka dugawu ka ɲɛ hali bi Adama Kɔnɛ an ka foli b'i ye Odile Traoré i salamu aleykum i ni cɛsiri Mamadu Sɔnɔgɔ an k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an fa ni Kucala depuis Kati min ɲɛ awɔ k'a dɔn Kalouga Diallo a ko d'accord mais je vous écoute tous les jours hali ni bɛ Kalouga Diallo awa i b'i yɛrɛ yira an na Danis Traoré ko saga jule Mali la jɔn de y'o ɲininkali kɛ Danis a ko saga jule Mali la awɔ ayiwa saga kɔni bɛ daminɛ n'i bɛ n'i b'o nɔfɛ i b'o sɔrɔ 12 la 12 ka taa 14 awɔ n'i bɛ ɔ kɔni i b'a daminɛ 20 o ye kwali ka yɛlɛ o ye 20 ka taa e ka segin a kan n b'a mɛn koyi awɔ o ye 12 14 16 awɔ o ye kwali o bɛ daminɛ 20 ka yɛlɛ nɔgɔ alu sibi ko good morning good morning everyone an ka foli b'i ye ina ɲuman ye kunnafoni n b'a sɛbɛn min n'u ko a ma ko nouvelle horizon maa min kuma bɛ o ye Tokuna Traoré Tokuna a kuma bɛ n dɔgɔ a kumana min kan o bɛ tali kɛ min ye awɔ k'a dɔn gouvernement min bɛ anw kunna bi n'o ye Choguel Kokala Mayiga na o ye a tɔgɔla gouvernement ye n dɔgɔ k'i k'a dɔn a taali kɛrɛmu k'i kɛrɛku daw ka t'i fara awɔ k'a dɔn CNT n'o bɛ Maliki Jaw bolo ka t'i fara awɔ k'a dɔn olu maaw kun a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ tɛrɛsunba min bɛ yen n'o bɛ loi électorale n'a b'o kofɔ jɔn ko Ala awɔ k'a dɔn a sɔrɔla o de fɛ koyi o min n'o bilala ka taa CNT la a corrigeli awɔ k'a dɔn o de nana ni nin ko bɛɛ bɛ ka k'a la baara jɔn fɛ a ma faamu a ma faamu de a jɔra a jɔra de ya an ka taa ɲɛma an ka taa a ka ɲi an ka taa a nana a bɛ komi a nana dɛ an ka taa a gosi an ka taa an ka taa o kumana ni waati na Yusufu a ka taa sɔrɔ Facebook ka jɔ dɛ sabu Facebook maa fana ka ca o ka ca o ka ca i b'a sɔrɔ kangarida de kɛr'i ye fɛn dɔ la musique minnu bɛ ka jouer olu kangaridakaw de bɛ to ka na waati dɔ a b'a hakili t'o la sabu u ko musique ninnu droit d'auteur mɔgɔw bɛ to ka tɛgɛ d'a kan page in yɛrɛ fana bilama a bɛ cogo min bi a bɛ komi wuli ka jɔ b'a nɔfɛ dɛ o tuma an k'an cogo dɔn an k'o faamuya Ibrahima Ouattara an ka foli b'i ye o tuma an bɛ taa su n'a kɛra ko a t'i tugu n'u y'a tigɛ yɔrɔ min na i b'a tigɛ i bɛ tila k'a lajɛ ni sera ka segin a kan n dɔgɔ Tokuna Traoré ale kuma bɛɛ a ko loi min bɛ yen ni awɔ k'a dɔn i n'a fɔ an b'a wele cogo min loi électorale a corrigeli sira fɛ min ye maa 115 olu kɔni jɛra n'a ye nka min ye maa 3 ye olu ma sɔn a ma foyi tɛ yen min kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale t'i da dɔn o de siratigɛ la a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye session en avril conseil national de transition n'o bɛ CNT ko fɔ olu ka wuli ka jɔ min n'o kɛra a b'an ka jamana kɔrɔ dɛ o de kama jumadon kalo 17 san 2022 o kɔni ye don ye don min n'a sugandira ni ka taa ka bila awɔ k'a dɔn loi électorale min bɛ anw ka kalataw awɔ k'a dɔn ale sariyaw yɛlɛmali min kan ka don kɔnɔna na jumadon taara ka ɲɛsin o ma baara ninnu kɔnɔna na awɔ k'a dɔn ministre délégué min bɛ yen n'a bɛ premier ministre kɛrɛfɛ n'a ɲɛsinnen bɛ politique bunabɔ ani anw ka awɔ k'a dɔn cakɛdaba ninnu olu yɛlɛmali sira fɛ Madame Fatoumata Sekou Diku ale de kun bɛ awɔ k'a dɔn CNT ɲɛkɔrɔ o kama CNT yɛrɛ ka ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya kun bɛ maa min bolo o de ye awɔ k'a dɔn Maliki Jaw ye Basiri Kaba y'a jira k'a fɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen baaraw kɔni ninnu donna o de kama min ye awɔ k'a dɔn session baaraw ninnu donnen kɔ ka bɔ yen i n'a fɔ sariyaw y'a ɲini cogo min chef de gouvernement Dr Choguel Kokala Mayiga ani awɔ k'a dɔn a ka gouvernement olu kun bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ min ye awɔ k'a dɔn sariya dɔw bɛ yen minnu bɛ tali kɛ kalata sɛbɛn in na ka se ka awɔ k'a dɔn o la tɛmɛ nka a nana ye k'a fɔ min ye maa dɔw bɛ yen conseil national de transition n'u bɛ o kɔnɔ nin waati in na olu kɔni fana ye wuli ka jɔ kɛ awɔ k'a dɔn Bamajan fari ani Murutili fari k'o da fo ka na kɛ sababu ye min ye awɔ k'a dɔn ko in yɛrɛ kɔni a miki maa kan ni a tibi taba a barika bonyana kosɛbɛ a ko de y'a to amendement n'o ye awɔ k'a dɔn yɛlɛmali dɔw bɛ yen awɔ k'a dɔn o camanba de kɛra loi in na amendement min n'o ye yɛlɛmaliw ye minnu kɛra loi in na a bɛ tali kɛ min ye awɔ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen minnu kɔni n'olu welela olu
wela olu bisimila away kado olu lamɛ terikɛ b'a y'a jira k'a fɔ min ye away kado yɛlɛmali sariya sun minnu bɛ yen n'olu taara a sigi den 92 jate yɛlɛmali donna olu de kɔnɔna na o yɛlɛmali min n'olu donna a miki maka kɔni barika bonyana a ko nin ko in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ conseil national de transition olu maa 115 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko yɛlɛmali minnu donna la k'olu jɛra n'a ye ko baara ka kɛ ni o de ye a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko in kɔni a bisi basa ani a tɔrɔgɔtɔrɔgɔ a gɛlɛyara kosɛbɛ a barika ka bon kosɛbɛ sabu min ye away kado nin sariya sun ye min ye a tali yɛrɛ ka se ka a bila ba la i k'a dɔn k'a fɔ maa caman bɛ yen minnu kɔni lajɛra away kado a ko dafɛ k'u ɲininka ko in yɛrɛ bɛ cogo min na ani ko in kan ka tɛmɛ sira min fɛ a bɛ maa 200 ani maa 60 jate a b'olu bɔ wa u welela ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ yalasa ka se k'u lamɛn jɛkulu si tɛ yen min ka maa ma wele a ko de siratigɛ la ko in yɛrɛ bala bɛ yɔrɔ min loi électorale a bɛ tali kɛ min ye autorité indépendante de gestion des élections n'o bɛ wele ko EJ min bɛ n'o ye away kado jɛkulu ye min kan ka sigi ka ɲɛsin kalataw yɛrɛ labɛnni away kado ani a koɲɛ bɛɛ lajɛlen ma a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ away kado laɲiniw tun ye fɛn caman fɔ i n'a fɔ gouvernement y'a fɔ cogo min gouvernement yɛrɛ y'a jira k'a fɔ maa 4 o bɛ sugandi away kado premier ministre fɛ min ye away kado maa 7 o bɛ sugandi away kado CNT o min bɛ an bolo kɔrɔ Seriba ko a ko ninnu ye yɛlɛmali don a la koyi nɔgɔ away kado ko in bɛ taabolo min kan bi fɛn in k'a kan ka kɛ maa 15 ye a maa 15 min ye away kado maa 8 minnu bɛ anw bara ka anw mara olu bɛ tali kɛ o sira fɛ a maa 8 min bɛ yen n'olu b'a ta maa 7 jamana ɲɛmaa b'o sugandi premier ministre min ko k'ale bɛ maa 4 sugandi u y'o ka sugandi ta kɛ maa 1 ye maa 2 bɔɲɔgɔn min ye away kado o bɛ sugandi i n'a fɔ CNT o maaw fɛ maa 1 o bɛ sugandi au conseil des collectivités o maaw fɛ min ye conseil économique social et culturel olu maaw fana bɛ away kado maa 1 sugandi o mana nin waati ninnu na yɛlɛma donna kow la away kado CNT maaw away kado olu fɛ koyi min ye anw ka ministres olu sigilen don away kado bɛ ka lamɛnni kɛ a ko yɛlɛmani ninnu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ fana anw ka cɛden minnu bɛ yen n'o bɛ sɔrɔsiw ko fɔ min bɛ fɛ ka away kado i kanbɔ n'i ye sɔrɔsi ye e tɛ mara la e tɛ fanga la bi kalo 6 i ka dɔn yanni kalataw cɛ e bɛ démissionner ka i sen bɔ a ko bɛɛ la yali u b'i ta k'i bila retraite la o kumana sa e bɛ sɔrɔ k'i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ n'o y'a sɔrɔ i ye sɔrɔsi ye i bɛ fanga la bi mara bɛ e bolo n'i bɛ fɛ ka kɛ ɲɛmaa ye kalo 4 yanni kalataw ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛmaaya kalataw e bɛ sɔrɔ ka i démissionner k'i sen bɔ fini ko bɛɛ la ka sɔrɔ k'i kan dabɔ k'i bila away kado jamanadenw ka bolo kan yalasa u ka taa ka tuba deli k'i ye dɔgɔ ninnu ye fɛn ye fɛn min n'o ye misaliw ye an bɛ ka min di n'o tɛ yɛlɛmali minnu donna la a ka ca dɛ kabi nin kuma ninnu fɔra minisiri min kun bɛ yen n'o ye ministre délégué min bɛ premier ministre kɛrɛfɛ n'ale ɲɛsinen bɛ away kado politique yɛlɛmali ko ma a n'a ɲɔgɔnna caman madame Fatumata Seku Diko ale ye hakililajigin kɛ a y'a jira k'a fɔ dɔgɔ ko nin fɛn fɛn kelen filɛ nin ye k'an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko gouvernement t'i yɛrɛ sɔrɔ nin na ko gouvernement sen tɛ nin na ayi CNT yɛlɛmali minnu kɛ k'a da tabali kan dɔgɔ ko gouvernement sen t'a la gouvernement t'i yɛrɛ nin si kɔnɔ ko gouvernement t'i yɛrɛ nin si kɔnɔ gouvernement ye fɛn fɛn laɲini o ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ sigini min kɛra n'o ye assise ye ani laɲini min kɛra fasodenw fɛ ani Mali kura o taasira min bɛ yen k'o dama dama gouvernement ye hakili jagabɔ o de nɔfɛ o yɛlɛmali ka kɛ kelen kelen n'u ka yɛlɛma o bɛ faamuya nka k'a bɛɛ yɛlɛma ten fo 72 o kɔni ye k'a fɔ CNT de y'a ka baara kɛ k'a da tabali kan Batirikaba ko a ko président min bɛ n'a bɛ commission loi ko fɔ min ye Sulemani away kado den ale y'a jira k'a fɔ siga tɛ min na fɛn fɛn de bɛ yen ni fasodenw b'o nɔfɛ Mali kura sira fɛ i k'a dɔn k'olu y'o bɛɛ sira taama olu y'o baaraw kɛ Batirikaba ko a ko nin ko bɛɛ lajɛlen kelen k'a ban gouvernement ni away kado tibitaba ni min tɛmɛna u ni away kado CNT mɔɔw cɛ CNT ɲɛmaa olu ye vote kɛ wa bɛɛ jɛra n'a ye k'a fɔ nin ko min filɛ nin 92 yɛlɛma ka kɛ wa loi in a tɛmɛna assemblée kɔnɔ n'a ma ɲɛ k'a tɛmɛna ka ban a bɛ taa da maa min ka tabali kan o de away kado belebele n'o bɛ Asimi Goyita ko fɔ Batirikaba ye ɲininkali kɛ yalima Asimi bɛna sɛbɛnden a bɛna bolo nɔ k'a la tɛmɛ wa n'o dun kɛra o ye janfajugu de ye ka ɲɛsin u ka gouvernement ma n'a dun ma tɛmɛ fana away kado o ye gɛlɛya fana ye ani CNT maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔni CNT ɲɛmaaba min bɛ yen n'o ye Maliki Jaw ye a ko nin min filɛ nin ye ka kɛ ko nin ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ to tariku kɔnɔ sabu olu ye min kɛ nin ye n dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye away kado fɛn ye fɛn min ye kabako fɛn ye fɛn min n'a bɛnnen don n'a bɛnna maliyɛnden bɛɛ ma o kuma siga tɛ min na min tɛmɛnen filɛ nin Mali kura min bɛ yen n'u b'o ɲini k'o fana de ye nin ye koyi wa min ye Mali ye k'o de bɛ gagner wa ni Ala sɔnna a ma Mali a ka ɲɛtaw bɛ sabati nɔgɔ fasiri filɛ min ye away kado nouvelle horizon u ka bidon bɔli i bonya b'a la loi électorale
nyama ko in charla ko sobede aye mali dom bla sigala fambe fi ay ba ndo bismillah tani fasiri ameta do ala ka ni sama ami sama bonde ami nyama le prétoire ne be bolo do be boni aye sebeni ngala to ko de Ismail Jara nyama abena tani dole mfilila ni ale kunye sanfe ana nyini ngali ke dole o balalenu ko alibi anga do mu sente ane gouvernement o kelala la ko mamunna ale be sente kunabi no de colonel Maliki Jawe siku ko Maliki Jawa nyama ko kuma na biki kulenga fe jumeni la ngali to mi asigira munye Ismail Jara ayira ka ko munye transition sente nyama ba no de colonel Maliki Jawe nyama ko sigata la ko transition maje ko abe songa bo afambla la de jatemnali kala chama ya ira ka ye ko mi colonel Maliki Jawe ko na manya ka ko gori be songa do transition tabulu la e ko abe songa bo mi colonel Maliki Jawe anaka chedo fambla ula o ko kum ko la akoni colonel Maliki Jawe de jatemina kala je munye colonel Ashimi ko ta jamana fama ale temano ko faka boy kam se ka ko munye colonel Maliki Jawe ale de deuxième personnalité anga jamana ngona ame domina kompi sigata ko nunu fla tabulu muna ko munye colonel Maliki Jawe afla ka bara muni ko ida munye juma temene ne ma ko akara sobi albi ka dusu kam ko lana malidona munye fatiri ga bay Ismail Jara ayira ka ko munye ni ngali tomi ko ja ko do ko akaseki ko munye Maliki Jawe abiki kulanga fe jumeli la o sabke ni ya jitemene ka laje munye gela obe senga jamana ko kan wuli ka to be sina jamana era kono wala samu transition fanga abiseka gori biseka do ala to muna fatiri ba ka fola ako ali no ya tro munye kulanga Maliki Jawe do ko Maliki Jawe atika bo kaira ka ko munye sugar ko kala maiga ko omani aye ga tamashin do biga ira ka ko munye kulnal Maliki Jawe ya ko gele ya ko obani sugal ko kala maiga kuni nyonje munye fatrike bai ako munye kulnal Maliki Jawe nyama kibe na ka ko abuga tema mamu ne ko sira fe mamu no betuka anyin ko ka abomu sugal ko kala maiga ka gouvernement na ako ko nu sari nu sar wale de maye abina fo ko munye kulnal Maliki Jawe abiga tema ko ka sira de fe ka mona ko ni ka ashiba ko do munye sugal ko kala maiga alila fatrike ba ka fola ako ko misali joye fe nywe akoni ya jitemina kala de wati na muye deban adala babu indele na muye sente ma ani gouvernement ma ko kala sigi de muno me sente kono ko so ma be na ka ko nu sar ayo kumata ayo kuma fo alini mamu no ote munye alini mamu no ote misu miro la ni mai ka do ka ko jiflente ko munye marakala so ma flate ke jankele aledo munye nu sar ayira ka ko munye do be faga kalata kala be ba ko jukroni ni kana uire janye mo ko osi maukna akuni duye bako jukoroni to ko jetemna kalaje mamu na lebe bako jukoroni o te chayo o te musore to ke sugal ko la maiga Allahu akbar bismillah Fatriba ka fola akoko ore kama sako iningali tomi ko abesi o kuma na nusara abe mune ko medo ke sugal ko la mai ko kula akoko iningali tomi ko akasiki Fatriba ka fola akoko min ya jitemna kalaje ko gele ya ko abe nunu nyonje ka be linga wati ni mbo ako doni mngama ni akli bara so ni sugal ko la mai ga aleka na prime minister la ayira ka fo ko ni gere je kulu mun fle ni na be siante ko fo nyama ko ate sare ko no ko ane sare ko amaski fangale fe Fatriba ka fola o ko fa mun na ko do ke sugal ko la ale da hono nyama abina fo mu ko fo alibi munya Maliki Jawe colonel Maliki Jawe se ko ko Maliki Jawe abina fo ana jedo be nyama olu ko mai no ko tusla umayni makai Fatriba ka fola akuni ko ndate mina kalaje aduma wati mina kom sisa anga ni ko ko pew ka anya simi jamana mara ko ne amta bolo mina kombi ko so na manya ka fo ko o kera wati muna munya ashimi ko ta ale fanga ka je suka bo bada bolo ka kulle premier ministre ya ko di sugal ko la mega ma ko mi kala ko aka ka jigiso musab ka mu sente mawire sugal ko la mega atraga programme gouvernemental ka ta bukuna tiya ka ku koro ko wati temunu na mu Fatriba bay albi akmara de Ismail Jara ko mu sugal ana asimu nyama ko sugal ya asimi ko asimu ko sugal munya Ismail Jara albi ayira ka ko mu sente jando ubu ko bara konala gouvernement ninga akoroshi bani sada kura munna atalen flani ni sada kura munna abina tamu sente o konala nyama ko akorofo ka be gela fuka foko abe gela wa mu Maliki Jawe ba ka farata abada ko kana ta bi fli o konala wo ye fli akana bi fli o konala to shla akoni ya jitemna kalaje albi mu sente
CNT maa ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la ni ma ko a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a gɛlɛyara koyi a ko waati sera yɛrɛ ministre mun bɛ n'o de Ikasa Mayiga ye Ikasa Mayiga ko Maliki Jawo a ye kɔrɔfɔ ni k'a tigɛ ka bɔ Ikasa Mayiga ale da kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko min ye an bɛ don min na ko bi ko transition ko waati bɛ bolila an nɔfɛ ko kuma mugu ba ko ka to yen k'an ka baara k'o kɛ a ye kuma tigɛ ka bɔ Ikasa Mayiga ale da kɔnɔ fatigɛba ka fɔlɔ hali bi an kɔni bɛ don min na ko bi nin cɛba fila n'a bɛ nin jɛkulu fila in n'a bɛ gouvernement o kofɔ ka n'a bila mun ye CNT maaw la k'an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen de kɛ jamana fama n'o bɛ colonel Ashimi Koyita kofɔ miirina mun b'a la Malijɔ minnu o b'a miiri hakili la u kana a ka Malijɔ ye u kana a ka Maliko u kana fili ji la nafani filɛ nin an y'a sama ka bɔ prétoire ale kɔnɔ Ismail Jara ale sɛbɛnnikɛla ye Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la nɔgɔ bonya diyara n ye bonya barika n yɛrɛ b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn nɔgɔ bɛ min fɔ dɔrɔn Malikura i k'a dɔn an b'o min nɔfɛ k'an to nin taabolo in na nɔgɔ ne ɲɛ t'a la dɛ siga t'a la koyi an kana ɲɔgɔn bloku dɛ namara kuma kulɔlen don kɛn t'a la dɛ Malikura an bɛ min nɔfɛ an ye min fɔ n dɔgɔ an ma tila fɔlɔ dɛ an ma tila dɛ 24 n'an tora nin cogo in na moi je vois pas bien dɛ ɲama a ma daminɛ fɔlɔ yɛrɛ siga t'a la dɛ a ma daminɛ Ashimi ale ni Sogɛl ani Maliki Jawo CNT ninnu kan ka baara kɛ minɛn kelen kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ Sogɛl bɛ ka baara de kɛ ka sɔrɔ a ma CNT consulter ka sɔrɔ a ni CNT mɔgɔw ma bɛn ko la o kɔrɔ ye k'i b'a sɔrɔ a yɛrɛ fana a ka agenda dɔ b'a bolo hakilina wɛrɛ b'a la min tɛ nin si ye n'o y'a sɔrɔ Ashimi de bɛ ka a bila a la hakilina b'u la n'o y'a sɔrɔ Maliki Jawo fana bɛ ka foli de kɛ hakilina bɛ a la donc problème ye min ninnu ka fara ɲɔgɔn kan u k'u sigi ka kuma u ka ɲɔgɔn kan fɔ n'o tɛ fɛn bɛ yɛlɛ na ɲin tɛ min da dɛ nin tɛ kunnabolo y'an bolo koyi tɛgɛrɛ fɔ Vivi Sogɛl Vivi Ashimi Maliki bɛ ka janda Sogɛl bɛ ka nin kɛta Ashimi y'a kɛta ce n'est pas la solution Mali an mago t'o la dɛ ne siranna koyi bɛɛ siranna parce que ou bien fɛn min don k'a ɲɛfɔ an ye fɛn dɔ dogolen kɔni ɲɛma ka fɔ voilà fɛn dɔ dogolen don fɛn dɔ kɔni bɛ a ka ɲɛfɔ maaw ɲɛna an bɛ se ka fɛn mun faamu ɲɛma maa saba cɛ dɔw b'i kun fɛ dɛ bon nin tɛ maa saba ye o parce que dɔw fana bɛ yen minnu tɛ ka kuma olu bɛ kɛrɛfɛ o kosɛbɛ Sadio bɛ kɛrɛfɛ Wagɛw bɛ kɛrɛfɛ Modibo bɛ kɛrɛfɛ ninnu fana bɛ yen olu fana bɛ kɛrɛfɛ olu fana les 5 colonels olu b'o la o olu fana tɛ ka kuma o 5 colonels tɛmɛnen kɔ finitigi wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ duguma minnu fana bɛ jɔ in kɔnɔ o tɛ ka kuma donc problème ye min ye mun bɛ ka anw bɛlɛ mun bɛ Maliba in bɔ mun dun kɛra minnu t'o fɔ an ye u ka fɔ joona a banna c'est inquiétant a bɛ maa jɔrɔ dɛ non ɲɛma a bɛ maa jɔrɔ fo k'a fɔ ne ye min ye nin ye a bɛ maa jɔrɔ dɛ a bɛ maa jɔrɔ fo k'a fɔ k'a bɛ jɔrɔ ko dɔ kɔni bɛ ji ko jukɔrɔ a bɛ ka ça va pas ji dugula kɔni a loi électorale yi Sogɛl y'a labɛn cogo di ɲininkali bɛ sigi u k'o fɔ u ka ɲɛfɔ CNT olu y'u ban a ma mun na a ka ɲɛfɔ tiɲɛ don kɛ loi électorale fɛn caman b'a kɔnɔ minnu kan ka yɛlɛma siga t'a la dɛ o b'a kɔnɔ parce que Mali tɛ maa kelen koyi abada Mali a fɔra ko Malikura de a fɔra ko ka yɛlɛmaliw kɛ mais n'a fɔra ko a ma ɲɛ o ka lajɛ 92 yɛlɛmala gouvernement ko k'olu t'u yɛrɛ lakodɔn nin na bilen k'u t'u yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ o n'a ta bɛɛ CNT y'a latɛmɛ a bɛna taa ka taa di ka Ashimi bila kow ɲɛma sa ka Ashimi bila kow ɲɛma sisan n'a tɛmɛna Ashimi y'a papier signé mun bɛ na fɔ a ye gouvernement janfa a bɛna kɛ cogo di gouvernement tɛ taa sɔgɔsɔgɔ siga t'a la o sɔgɔsɔgɔ donc n'a ma ɲɛ n'o de bɛ sen na ni gouvernement de kan ka taa a ka taa kabi sisan yanni su ka bɔ a banna siga t'a la dɛ jamana in kɔnɔ an k'o fana fɔ ɲɔgɔn ɲɛna personne n'est indispensable ayi ni karisa tɛ a ti ɲɛ o tɛ kuma ye dɛ maliyɛn bɔbaden de bɛ yen a caman bɛ se ka baara in kɛ a caman donc ni problème min bɛ yen anw tɛ maa kɔ koyi anw ko Mali de Maliba ni problème min bɛ yen ni situation in bɛ cogo min na dɔrɔn u kana to kɔla munumunu na vraiment u k'a fɔ an ye u kana to kɔla munumunu na ka u ka ɲɛfɔ a banna u k'a ɲɛfɔ bɛɛ bɛ lafiya e ne mun ye vraiment malikɛlaw de don tant qu'ils ne sont pas solidaires là n'u tɛ ka u ti ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn janfa a ka di bɛɛ ye a ka fɔ ko karisa cɛ in tɔgɔ yɛrɛ min bɛ kuma CNT la f'a ye bakɔjikɔrɔ ko in fɔ nin Nusa tɛ a ka d'ale fana ye tuma bɛɛ a ka bɔ assemblée kɔnɔ version rouge b'a la kosɛbɛ donc mɔgɔw ka tɛgɛrɛ fɔ a ko kɛnɛ ma bon yɛrɛ in nafa t'a la Sogɛl fana a ka d'a ye tuma bɛɛ a ka fɔ ko Sogɛl ɲɔgɔn tɛ yen o yɛrɛ c'est pas important nafa ye min ye dɔrɔn il faut aller a ye taa objectif yɛrɛ nɔfɛ a banna baara ka kɛ an bɛɛ ka yɛrɛ sɔrɔ kuma ɲɛna Sogɛl wo Nusar wo Maliki Jawo yɛrɛ in ka dabila bɛɛ on a besoin du Malikura a banna avance
N'o tika aka dabla. Aka boy. Ko mi cogo mina vraiment c'est compliqué. On be boy ni. C'est compliqué. Angana nywa nege, angana bin bongo burimuje ka ke binga. Ko nyamini c'est compliqué. Nyama ko yin se ko nyamini de du. To nga temi folo parce que kuna ka damne ni do fo bi mashuna. Ne rebe ka nyere nyinga. Abe masira wo deux pas un pas en avant 99 pas en arrière. Mo wakati dola abina ko kuma re ni boy la. Ali te sama ne. Ibe sira nga kuma jamana yira ko. Wallahi. Non, c'est compliqué. Ibe sira nga kuma. Wallahi ibe sira nga kuma jamana ngono. E ma ko ro tuma meta jaro tuma. Sika ta la de. Ha? Esaka no wati balatile aw mun sigira senga ka gouvernement ka baraka ajete mine. Nyama yemu fo sanima loi électronique suka trane mu sente mo nyoko tiendo. Jama mbala akana yelema. Jama mbala akana yelema. Ga problème ro na ko inkira to ko mun la akatu ko manye. Amanye de. Aw ka ta briefing ko nyoko nai. Ha? No te loi jama tra sente ko na la jabara ni mata ulo. Sam silimate ko yere bilama ite ngura. Awo parce que voilà parce que o fana fora ali oduna anya isa kaba bismillah isa kaba yode fo akoni ngoy na loi chama de tara atara tenjugo la kateme mais ba fora ko loi électorale mo ta don togo togo sente mo yere siraka o tem ni journal télévision so chama wele kanu tun kanu utun ko ka ye min be ka ke assemblée kono donc to nyini ko do de bala to nyini ko do de bi ça va pas sente ni gouvernement ay ñoo fomia abana ou bien achimika ka responsabilité ta abana mais on me fait mon fou yana nyama ame mon fo pem colonel asim ko itayna ani colonel duri boy nyama mali mbu bolo de farafina mbu bolo de aywa wamba nyinu fe nyama ou ka ake masai dama nyama ka do dakle fe mali on be mi fait transition be ko de ke sigata la mais ambe ka ko transition kele de ka parce que mingera o société là ça prouve que transition évidemment ça va pas voilà donc au faudra ngo fo abifo ndo ambita ambise minya ablay jara ambale ka fasiri ambota ablay kuma be sebe ngono sebe min nanga ma ko l'indépendant ameni bela ma do be yere nyinina yere nyini inti do wore ndo minya away kado fali jugo abika da away kado population ga akoni ngo ingera yoro mi o yenjela sagu ani sege mbebe yoro mi away kado obe bankasi mara abu ko fo ko ma chama ulubone na unina civil minu be no lunja suraka tunu nuyi abe ma bisa ba jati magasin do be away ka do ulu ko ni be minena ni ka kono fon bu kono ni ka kila ka tasuma dula ni ngo ingera yoro mi abe jala so ko fo mani yamani me shi ma laboli ke ndo ni ngo yi amba nyira nyini ga munani mbike wati o wati ni minisuma ka manda no kanga kuraya do anye korolala ni ka sara suku away ka do o de be an soro ma mali bay ngondana patrika ba kumana ako ablay jara ya dira ka fo minni away ka do amedo ni ko bi ka fo tigi ni ma hakede bodena unina ale ko ni be do ni mena ulutna se ko fo nga sigate mina su ko ni chama ba de o yera tasuma do na boutique do ni magasin do la olu ye balo boutique ni magasin de way ka do ka fo minye ni ngoy ma fala jugu minye way ka do ma minu tisira alanye minu ngoni te ala yere fando olu mo way ka do lu de ni waliata ka nyeshi an ga jamana ma ako groupe terroriste groupe minu be way ka do kabiru juma do nu kembe ka jala sagu ka lamini ni way ka do mo kule la mangala de on fora ka fembe fo tamba mene shima bo akwa laba sibiri do juengalo klita ani shegi ndo kanga waliya jugu minge kuyo waliya sabu nunu ngulila away kado ku kumbe machama mbade bo ado kumbe moto bala ado yero kumbe minya away kado pikopu kumbe okono ufleka jala sugu de lamini ya membe bulika bo halibi wa soro buli yoro de be ndo kuma no ufleka hirika ka do away kado ni yoro ko folena mashi masaka buli ka village ka lamunu kana yoro do mine ka asega sege chef fembe village kono ado ka be fara nyuanga abe fara la nyuanga jirisu mbado koro fara le nyuanga ufleka do dugu kono sa do ne dugu kono minya away kado butiki ni away kado magasin minumbe uye ta do abela jelena nga yeni ta ka do ala uye ala mine umogo be mina minuna akono uyo lu be de fara nyuanga away kado ko mina ka tanu basiri ka ba ko akoni min vle ne away kado bi ma kamana gwa minya away kado tarani ma doyi utarani ma minu ye abini ka ma bisa banyo abi abo bo nga wati mu tara de away kado ma minu na fugo runa na ka fo jaja minya kare kono na bulongo na fambe akembe sukonye away kado suko ere dai abla jara ako arme ale ko ni welela arme wulile do ni watina
avec ils sont min ye ni yoro ko fele armée be ka gusili ke fan be fe ni armée yɛrɛ bi ɲɔna akoni min filɛ ne n'o ye jalasabu ye jalasugu ni gowale min filɛ ne ka kɛ u ye nin kɛwale sugu awai ka dɔ sɛgɛ fanfɛla b'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka awai ka dɔ juguya ta ne ka ɲɛsin o yɔrɔ in fana ma nin ko min filɛ nin terroriste minnu don k'u ni donso dɔw karila ɲɔgɔn na sabu o donso ninnu y'a ɲini k'u bali u kana se ka sɛgɛ u kana se ka taa u kɔ da o fana kɔ parce que b'a ko a ko jalasabu sɛgɛ o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ bankasi mara la n'o ye cercle de bankasi min bɛ awai ka dɔ u ka o kɔnɔ koyi sabu sago ye k'a fɔ k'u bɛ taa binkani waleya ta o yɔrɔw fana sɛgɛrɛ kelen sokura o senbo la wɛnkɔrɔ senbo la a n'a ɲɔgɔnna caman a ko waati dɔ kuma sera an k'a jira limanaw na u k'a dɔn k'a fɔ min ye awai ka dɔ faama u kɔni bɛ ka gundeli kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na sabu min ye awai ka dɔ tiɲɛ ye min ye o de ye k'a fɔ faama bɛ ka fan bɛɛ salo k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan binkani waleya tigilama ninnu ka awai ka dɔ tigɛ da u kan faama yɛrɛ ni terroriste dɔw karila ɲɔgɔn na siga tɛ min na minnu ye jalasabu awai ka dɔ binkani waleya ta k'a sɛgɛrɛ olu maaw de don parce que b'a ko a ko nin waati laban ninnu kɔnɔna na min ye awai ka dɔ anw ka faama aranfɔri kuraw kɔni bɛ ka taa nka nin maakofɔlen ninnu ka se k'u bali sabu ninnu kalikan de ye k'a fɔ samiya min selen filɛ nin fo habu min ye sɛnɛ awai ka dɔ a tɛ kɛ jamana cɛmancɛ bolo in fɛ jango tɛ dun ka fɔ awai ka dɔ o ka sabati n dɔgɔ min ye awai ka dɔ binkani waleya tigilamaw k'u b'u sɔn kosɛbɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ Ablaye Jara nin y'a ka fasiri ye awai ka dɔ n y'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'u k'a ma ko l'indépendant u ka bidon bɔli e ɲɛ b'a la Marubɛ ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye hali bi an b'a yira kanubaw la k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tɔmi murumuru 5 an bɛ laseli kɛ nin waati in na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɔrɔda la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 ɲɛmaa ne bɛ bolo gosi ka don info matin ne bɛ bɔ ni ale ye nin ye fasirikɛla jɛkulu nin ye u ka fasiri ye u ko Mali ni Guinée cɛla la ɲɛmaa ko janfan kɔni ko o kisɛ kelen ko o tɛ yen mun ye fasirikɛbaa ye a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ nin ka waati nin bɔ kibaruya kɔni o cari la mun ye bɔlɔlɔ siraw fɛ an bɛ na ye k'a fɔ ko hali videomani dɔw kɔni fana bɔra o kuma la o kuma ka baabu jumɛn ni ko ɲɛfɔ u y'a yira k'a fɔ ko mun ye Guinée Conakry olu ka chef d'état-major min bɛ n'o de Abubakar Sidiki Kamara u ka ministre défense don Abubakar Sidiki Kamara ale kɔni tun bɛ nin waati laban ninnu na mun ye Faransikaw fɛ yen a ka ale Faransi chef d'état-major k'u ye ɲɔgɔn ye k'u bɛnna kan k'a fɔ ko don dɔ nataw la ko Faransi bɛna n'a ka base dɔ sigi Mali ale ni Guinée kɔni o frontière o la ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko kibaruya in kɔni a sɛbɛkɔrɔ cayarila a kuma cayara fo k'a fɔ ko a cayara n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in ko a cayara Guinée marabaaw yɛrɛ o bɔr'u ka daden o kɔnɛ la minisiri mun yɛrɛ n'ale tun bɛ nin kɛnɛ in kan n'o de ye Abubakar Sidiki Kamara défense ministre ko a di moi a di ɲɛmaa a ye kɔrɔfɔ kɔni ka a ta a y'a yira k'a fɔ ko ale tun bɛ taama mun na mun ye Faransikaw fɛ yen i bɛna ye k'a fɔ maa caman bɛ ka taama in bila minɛn min kɔnɔ ko o tɛ ko maaw kana bila u kunna abada k'a fɔ ko mun ye Laginɛ ani Mali k'olu bɛna janfa ta ni ka ba Mali b'a ko o sɛgɛrɛ ko o kuma kɔni ko o t'a la wa k'a fɔ ko mun ye Faransi k'u bɛna n'u ka base de sigi mun ye Mali ani Guinée frontière la ɲɛmaa ko o kuma kɔni ko o tɛ senna abada o fɛnɛ tɛmɛnen ka fɔ ka bɔ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye ministre min yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ale ye baabu ni ka a ɲɛfɔ ka chef d'état-major n'a bɛ Guinée chef d'état-major général des armées ale fana bɔra ka kunnafoni ni ka a sɛbɛkɔrɔ jɛya k'a yira k'a fɔ ko nin kuma min n'a bɛ sen na k'a fɔ ko Faransɛw ka base militaire dɔ k'o bɛna sigi Guinée ani Mali frontière la ɲɛmaa k'i k'a dɔn k'a fɔ ko wuya kuma dɔ bi ko wuya ko kuma dɔ bi o tɛmɛnen ka fɔ ka bɔ yen maa min yɛrɛ bɛ ka jamana mara nin waati na n'o ye Guinée yɛrɛ masakɛ ye n'o de ye Mahamadu Dunbiya a yɛrɛ fana bɔra a ka daden kɔnɔ juba tɛmɛnen n'o bɛnna suɲɛ kalo tile 17 ma a y'a yira k'a fɔ ko a bɛ kɔrɔfɔ mun ni k'o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye wa a bɛ kɔrɔfɔ mun ni k'o ɲɛfɔ laginɛkaw ye fo ka n'a bila mun ye malidenw na ni ŋunuŋunu kuma mun n'a bɛ sen na u k'a dɔn k'a fɔ ko ni ŋunuŋunu kuma ninnu dabɔkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka jamana fila in ni ka an kari ɲɔgɔn na n'o tɛ ale Mahamadu Dunbiya n'ale kɔni bɛ ka Guinée mara bi maa mun de fana bɛ ka Mali mara bi n'o ye Assimi Goïta ye en tant que olu bɛ jamana masakɛya la k'an k'an sigi n'a ye k'a fɔ abada k'a fɔ ko mun ye Faransi ka base ko bɛ taa sigi Mali ni Guinée frontière la ɲɛmaa ko o kuma kɔni ko o t'a la mun ye hali bi Mahamadu Dunbiya a ko bɛɛ lajɛlen kɔni k'i lafiya k'i hakili sigi Mali ne Mali lafiyara Laginɛ bɛ lafiya wa ale ni Mali kelen bɛ k'i bolo mun di ɲɔgɔn ma ɲɛmaa ko bolo di ɲɔgɔn ma ninnu baaraw bɛ tɛmɛ fo ka taa gɛlɛya ka taa a bɔ an kan n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ hakili jiginna i bɛna ye k'a fɔ ko hali juma jan tɛmɛnen mun ye Laginɛka dɔw bɔra taama na ka na Mali kɔnɔna la yan u ye kilomɛtiri mun tagama kilomɛtiri 1000 ani kɔ ɲɛmaa walasa mun ye an ka jamana ɲɛmaaw ka n'u ka dɛmɛ ta ni ka anw sɛgɛrɛ ka ɲɛsin n'u ye CEDEAO maaw ani UEMOA maaw ka ŋaniya
ŋaniya juguya minnu y'a ta ka anw sɛgɛrɛ mun ye Mali ni Guinée mun kuma min bɛ senna k'a fɔ ko mun ye base militaire dɔ bɛna sigi ɲɛma ko nkalon don bi ko nkalon don sini telefɔni filɛ nin an y'a sama ka bɔ info man tɛ ale kɔnɔ fasilikɛla jɛkuluw ni y'olu ka fasili ye Mali bɛ ka ɲɛma i bonya o b'a la ndɔgɔ arajo ye Nura FM ye ka laseli kɛ ka bɔ ko ɲumani wɛrɛ da la a bɛ Jalakɔrɔji a b'o kofɔ Nura FM 76 33 43 03 o y'an ka nɛgɛjuru sira ye ndɔgɔ hali bi an bɛ taa min ye Inter de Bamako ale kuma bɛ maa min kumanen don o ye fasili jɛkulu ye o ko a ma ko i k'a dɔn rédaction o y'a jira k'a fɔ transition a dɛsɛ bɛ min ye système min kun bɛ yen kɔrɔlen n'o ye Ibrahima Boubacar Keita fanga ka waleyaw n'o ka taabolo ye k'o kɛlɛ anw ka transition ko a dɛsɛ b'o la dɛ ndɔgɔ ni ko i b'a lajɛ Ibrahima Boubacar Keita fanga i k'a dɔn fɛn min kɛra sababu ye k'ale dafiri bi k'a yɛrɛ ka ko kɛ c'est tout c'est fini a bɛ yuruguyurugu a b'o kofɔ fɛn min kɛra sababu ye k'a dafiri i k'a dɔn ɲamili jugu ani ta sidɔnw fara faralen ɲɔgɔn kan ɲɔgɔn bonyabaliya ani jamana in yɛrɛ bonyalibaliya o de kɛra sababu ye Ibrahima Boubacar Keita fanga i k'a dɔn a dafiri la nka an bɛ don min na i ko bi transition u ye i k'a dɔn anw nisɔndiya yɛlɛkan bɔra kwa nka yɛlɛ in ye min ye o de ye k'a fɔ min ye transition yɛrɛ a bɛ ɲini ka kɛ i k'a dɔn ni munya dɔ ye sabu min ye jamana marabaw ani i k'a dɔn jamanadenw i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ko a gɛlɛyalen don an ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ min ye i k'a dɔn yɛlɛmali minnu bɛ yen n'a kun fɔra ko olu bɛ kɛ o yɛlɛmaliw i k'a dɔn a caman bɛ yen a tɛ ka kɛ dɛ dɔgɔ a b'i n'a fɔ i k'a dɔn ka ko kɔrɔ kɛ ka ko kura labɛn dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ o ye tɔka jɛ ye ko kuma na an bɛ don min na i ko bi ni wuli ka jɔ ma kɛ teliyala dɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ a laban maa minnu bɛ yen n'olu kun kɛra sababu ye ka burama fanga k'a sigi a sentigɛ kɔnɔ k'a kɛ c'est tout c'est fini u bɛ bugunatigɛ wɛrɛw kɔrɔ olu bɛ k'u sɔn kosɛbɛ anw ka jamana in kɔnɔ ni waati laban ninnu kɔnɔ a ko n'i ye jateminɛ kɛ yuruguyurugu kɛbaw i k'a dɔn ani ɲamilijugu kɛbaw olu ye fɛnw de ye maa minnu bɛ yen ni i k'a dɔn lakodɔnnen don wa bi marché ni i k'a dɔn fɛnw bɛ ka ta ka di maa minnu ma olu ye maaw ye minnu dama dɔnnen don sabu n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ maa dɔw de bɛ yen sɛbɛn minnu ye minnu kɔni kɛ bɛ k'u sen don i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ ka nin waleya ninnu kɛ olu ye maaw ye n'a dogolen tɛ maa si la fonctionnaires b'o la magistrats agents des forces armées ani sécurité min ye professeurs libéraux ye ka taa se commerçants ma industriels ani k'a dɔn notabilité traditionnelle a n'a ɲɔgɔnna caman ninnu kɔni bɛ waleya min na i k'a dɔn fɛn dɔ fɛn min tɛ bi la ko ye a ko dɔgɔkun tɛmɛnen dɔgɔkun min kɛra k'a daminɛ kalo tile 6 ka taa se juin kalo tile 10 ma waleya minnu kɛra jamana in kɔnɔ marché minnu n'olu dira o marché ninnu kɔni kɛra sababu ye maa caman bɛ yen minnu tulo kɔrɔ suminen don a caman y'a dɔn k'a fɔ ko in laban a bɛ ɲini ka kɛ tɔka jɛ sabu minnu kɛra jamana in firiba ye olu bɛ bugunatigɛ wɛrɛw kɔrɔ ne ka n'u suru i k'a dɔn jamana in kan kelen dɔgɔnin ye jateminɛ kɛ siman dilan usine min bɛ yen n'a dayɛlɛla nɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko siga bɛ a ko la o bɔlen bɔ yen min i k'a dɔn lithium o waleya min n'o kɛra n'a kɛra Buguni a kuma ka ca min ye miliyari 9 o marché o taara ka di i k'a dɔn jɛkulu dɔ ma i k'a dɔn min bɛ société Simo Telecom min b'o ko fɔ miliyari 9 o fana ye kuma ye kuma min n'a cayara kosɛbɛ ninnu waleya fɛn fɛn filɛ nin n'u kɛra anw ka jamana in kɔnɔ ninnu ye fɛn ye fɛn min n'a kɛn bɛ ka maaw hakili lakunu ni maaw minnu somi ka ja ko ko ja ko min ye Ibrahima Boubacar Keita fanga ye ale de sinsinnen bɛ anw kunna hali bi sabu maa minnu b'a kɔnɔ u ka kibu kelen min ye miliyari 9 o min taara ka di marché la marché min bɛ n'a bɛ i k'a dɔn société Simo Telecom n'a b'o ko fɔ AG fo de ye ala minɛ ka i k'a dɔn marché ka wari ta k'a di yalasa marché bɛ se ka di société Simo Telecom yalasa marché bɛ se ka di olu ma a dɔ la n'i y'a jateminɛ nin waleya min filɛ nin n'a kɛra ni AG fo y'a kɛ ka kɛ dɔ ka garantie ye wari mugu ta k'a di nin waleya in de kama min ye i k'a dɔn madame Boire Fili Sisoko a bɛ kaso la min ye i k'a dɔn miliyari 100 ale y'o ta k'o di i k'a dɔn Gostar min ye Sidi Mohamed Kanyasi a waati a y'o ta k'o di garantie la k'o kɛ ɲɛbila ko ye yalasa olu bɛ se ka fɛnw san cogo min se tɛ maa min ye cogoya tɛ maa min bolo aw b'o ta jagoya ka marché d'o ma gouvernement bɛ tila ka wari bɔ a kun tuguni k'o wari di min ye i k'a dɔn olu ka taa ka t'o marché exécuter o tɛ kabako da ye wa jamana ye an b'an gomi ni ka taa an jaami parce que kabako a ko nin ko in na an ka ɲɔgɔn ɲininka dɛ Mali kura a bɛ min fo min sigilen don o ka bɔ yen Dio min ye i k'a dɔn marché min n'o taara ka di n'o ye siman dilan usine nɔgɔ min ye kamalen 2 bɔɲɔgɔn a dira k'a fɔ k'olu de don Papa Umar Samake ani i k'a dɔn Amadou Sow ni maa 2 minnu filɛ nin a ko Papa Umar Samake maa don min i k'a dɔn Papa min ye Amadou Sow ye maa don min ni i k'a dɔn a dɔnnen tɛ kosɛbɛ maa t'a dɔn a maa min don nka Papa Umar Samake siga tɛ min na i k'a dɔn bɛɛ b'a dɔn maa fɛn fɛn bɛ ko in na Papa Umar Samake min ye i k'a dɔn a ka waleya a n'a ka taabolo bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Karimu Keita tout d'appli. C'est ça.
la dɛ dafili tɛ nin na dɛ ko bɛɛ b'a dɔn Fatirikɛ b'a de y'a fɔ koyi ko bɛɛ b'a dɔn ko Karimu Keyita o jɛɲɔgɔn de filɛ nin ye Papa Ngor Samake Karimu Keyita jɛɲɔgɔn de filɛ nin ye ayiwa Papa Ngor min filɛ nin ministère de la défense ani ancien combattant marché awɔ i k'a dɔn o bi suur'a kan cogo min ka d'a ye i k'a dɔn k'a fɔ k'o de filɛ nin ye ka na siman dilan usine ani dɔ farala ɲɔgɔn kan ka na o dayɛlɛ Karimu jɛɲɔgɔn wari in bɔra yɔrɔ jumɛn wari in ye mun ye miliyari 50 o ta ka na k'o bɛna kɛ ka siman dilan usine dayɛlɛ nɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko maa caman bɛ yen minnu sigara awɔ i k'a dɔn nin ko la kosɛbɛ minnu siranna minnu dabali banna awɔ i k'a dɔn minnu y'a jira k'a fɔ awɔ i k'a dɔn Ibrahima Boubacar Keita a ka marabaa minnu bɛ yen fugula min bɔra u kunna u taara fugulan wɛrɛ de ta ka don u kunna yalasa ka se ka maaw bila dibi la ka maaw bila fili jugu la a k'o ka bɔ yen min ye awɔ i k'a dɔn lithium o usine min fana bɛ yen ni a fɔra k'o bɛna dayɛlɛ min ye awɔ i k'a dɔn Buguni awɔ i k'a dɔn o fanfɛla la a ko i k'a dɔn o fana dicogo o ye maaw kamana guwango ye ka taa sɛgɛsɛgɛ ka taa ɲini a baaraw daminɛna 2016 ka tɛgɛ da kan ko a baara bɛna kɛ o daminɛ 2019 gouvernement min bɛ anw kunna transition Mali kura aw ka tila k'o ta tuguni k'o di o maa kelenw ma o maa minnu dun filɛ nin fɛn caman bɛ a ko la koyi sabu a jirala k'a fɔ société lithium usine in dira min ma donc anw ka premier ministre kɔrɔ dɔ bɛ yen k'o sen bɛ a la ale dɔnnen don o dɔnnen don k'o sen bɛ a la min ye o garade dɔ bɛ yen k'o sen bɛ a la ani k'a dɔn député kɔrɔ dɔ nin bɛɛ ye awɔ i k'a dɔn Ibrahima Boubacar Keita masuruyamanw ye wa i k'a dɔn k'olu sen bɛ a la ka tila ka wuli ka jɔ kɛ ka lithium in k'a ta k'a d'u ma nin cogo in na nɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa kamana guwan dɛ nin premier ministre min filɛ nin i k'a dɔn k'a fɔ hectare 20 bɔɲɔgɔn nin yɔrɔ kɔfɔlen in na a mankan n'a tibitaba a barika bonyana kosɛbɛ a y'i sen bɔ o la Fatirikɛ b'a ko a ko a jirala k'a fɔ société min filɛ nin ko awɔ i k'a dɔn a créer yɔrɔ min o ye Londres jamana de wa ninnu minnu y'a créer multimilliardaires jamana wari multimilliardaires olu dama damaw de don Ibrahima Boubacar Keita fanga maaw de don olu de filɛ nin ye ka na ni bugunatigɛ wɛrɛ ye marché taalen filɛ nin ye awɔ i k'a dɔn ni ka d'u ma o tuma an bɛ don min na ko bi Mali kura an kana jɔ a nɛgɛ dɛ transition dɛsɛ bɛ ka Ibrahima Boubacar Keita fanga système min b'u bolo o kɛlɛli u tɛ ka système in yɛrɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ninnu fɛɛrɛ bɛ ɲini ka bonya ni transition ye u tɛ ka système in yɛrɛ bɔra ni sa ye walahi ɲɛma u tɛ ka système in yɛrɛ Fatiri filɛ dɔgɔ min ye awɔ i k'a dɔn rédaction inter de Bamako n'a ka d'i ye taa san 18e année hebdomadaire d'information générale numéro 831 du lundi 20 juin 2020 u ka contacte bɛɛ b'a la anw y'a bɔ page min kɔnɔ o ye page 5 ye i bonya b'a la ɲɛma an bɛ taa sugu kɔnɔ ka na ayiwa n'an bɔra sugu kɔnɔ mun ye 80 villa o fana bɛ ministre min bolo awɔ villa 80 ani université privée ani maa minnu fana bɛ yen minnu kɛra sababu ye k'an ka gouvernement ka sow san a feereliw ma u y'a san sɔngɔ dama tɛmɛ diya la nɔgɔ i k'a dɔn aujourd'hui c'est notre jour ayi bi kɔni yan siga t'a la dɛ an ka taa Gawusu an bila sugu la an ka taa dɛmɛbaaw nɔfɛ ayiwa baasi tɛ an bɛ segin awɔ i k'a dɔn an bɛ segin ka na kuma so kɔnɔ an bɛ foli ta ni an b'a lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma o bɛ kɛ o ani lamɛnjɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen hali bi an dɔgɔkun k'u sɔgɔlen to Nura FM na 94 tɔ min murumuru 5 an ka taa ɲɛma an bɛ bolo don bɛ bɔ ni sɛbɛn ye ko min ma ko Suwade Bamako laaya jara laaya jan a kumara a ko an ka taa Banaba mara kɔnɔna la n'an taara Banaba i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye lakɔli mɛtiriw u gɛnna ka bɔ kilasi kɔnɔ jaalisiw fɛ Banaba mara o kɔnɔna la mun ye laaya jara ye a y'a jira k'a fɔ ko kibaruya kɔni ko o carila nin dɔgɔkun laban in kɔni na a jira k'a fɔ ko lakɔli mɛtiri minnu bɛ yen n'u kun bɛ kalan kɛ mun ye dugu min bɛ n'an k'a ma ko Piyabugu ani ka taa fara mun ye Cɔrɔla kan ninnu ye dugu mun n'a bɛ Banaba mara o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko juma tɛmɛnen ko mun ye diinɛ marifatigiw taara cɛlɛ ko u ka ye cɛlɛ mun kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ ko lakɔli mɛtiriw ka kilasiw bɛɛ lajɛlen k'o datugu ko kalan kɔni ko o kuma t'a la n'a bɛ nanzara kalan o kɔfɔ Fatirikɛ ka fɔ la a ko mun ye ni bamanci ninnu ye waati mun na kɔni u ye lakɔli mɛtiriw gɛn ka taa so ko mun ye u ye tasuma de don mun ye lakɔliso fɛn bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ lajɛlen kɛ sɛtu sɛfini a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ ko dugu kofɔlen ninnu filɛ nin n'a bɛ Piyabugu kofɔ ko ka taa bila mun ye Cɔrɔla la ani Banabacɛ yɛrɛ ko waati tɛmɛ mun ye kilo 20 ani dɔɔni o ɲɔgɔnna o taatɔ k'u ye kankarida kɛ k'u bɛ taa k'u bɛ segin ka na kura ye ko n'u nana sɔrɔ lakɔli mɛtiri kelen bɛ ka kalan baaraw kɔni k'o bolo ta nin dugu kofɔlen na ɲɛma ko maa min fa k'i yɛrɛ fa a Fatirikɛ ka fɔ la a ko an ka segin kɔ dɔɔni a ko i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bamanci ninnu kɔni u ɲaga dalen bɛ nin waati na mun ye Kulikoro o mara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko mun bɛ n'an k'a ma ko Nara ko ka taa fara mun ye Banaba kan olu kɛrɛfɛ dugu ninnu k'i bɛna ye k'a fɔ ko bamanciw kɔni k'u bɛ ka gɛlɛya ta k'a maaninfinw k'u sɛgɛrɛ Fatirikɛ ka fɔ la mun ye laaya jara a ko waati tɛmɛnenw yɛrɛ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye Banaba gendarmerie
munu obe ko mi bamanchu tra bigale wala ta ka general america asegara banaba mara ko konala ko akara somo be ka tieni chama ko ke nga fatige ba ka fola akwa ngoni me dom na kombi ki bora chama ya ira ka fo ni bamanchu nu mu ne ko ni bara dugun ke ku be singa tu da mali ani murtani frontier la ko bamanchu nu mu ko ni ke wala dugun ka ke ka so ka do murtani ko konala ka me dom na kombi ko wuli ka joka ke wala sa ni dugula don so ba sika kalam bara ni ga atime dugum na ko ni fleni na sama ka bo so de bamako ali donc ni fasiri be min bo inter kono inter de Bamako min ya away kado aka focus olu de kuma be mam kelimbe away kado o de kono ya dira ka fo ministry do min gu nyeshine be an ga domaine ananga du koloko bema kado ni ministry yi away kado ministry musodo villa bishegi away kado ko de babulo ani université privée do mana oka usratike lo ya dira away kado ko an nani min fleni association min be na be musunje kulu ko fo ma do mi away kado ni awa abora olu do de la ga mi do mi ko be min ya away kado abinyini kam mina atablo fe koy sabu ni jete meneke ningele ministre anaki pa ki puti idado ningo nuna minya away kado kam minelike ka nyeshoma ashima korashie ningo imbe mkofo lycée de Badala wati temene una minya ayemi uli ka joke ka keleke kulu ka yoro ko bina mine nga minya yurgo ni nyamili jugu ko kera so be ministre ngoni sera ki tika da yoro ko fulinga aye away kado yoro jo yoro ko fulinda ni ya yere ka ko ta kulaje ibai ka fo villa mimba bulu ka be villa bishigi abulu bo logement sociaux chama be ay minu détourner nyami ku nyeshini ayere kuna ko université privée ayo dojo ko be location na ni watina abuna ngwamba be fo antina klala bi koy ngamali yere ka administration ka jugu ay mi o de ka cadre do ta cadre minu be ni be away kado bulu mana bo fon wera fe bulu ta ku do gouvernement nu nana uti do wera ke yere ka affaire nu ka fon bulu de ke yam sa bulu se ka nyesoro akoni ye fenye fami nabi ma ka mana ko ministre mi be gouvernement de transition ado yere fana be away kado ko mi don mene ko be mi nye faso ye awu se ko tira o be ka jobbi away kado ko ndomi ko bugu away kado ministry wa yera ka fo mi nye away kado fuga kati fugala ba ka yoro do be ka nga nywa nyini gade mali kuro ko kuma mi na bi fo yelma ni ko imbela jile eta bi ta joni ta dunde abi nya joni mogonye ngo tumi ango sigi abi don mene ko bi ako away kado nyini galo bi ke yelma enquête mi numbe no lu be ka dabo yelma enquête nu yelma abi senawa population abe tablo minga ale ko ni dabali bani do sabu mi nya away kado ma minu be ni jigi dambo luka be ka wali yake wali minu be no bi ma kamana gwa no bi ma dabali ba anga bola ya dira ka fo mi nya away kado opérateur économique ni minu be immeuble ba minu be no le faso ka immeuble ye no taraka feruma away kado so moda matebe diala o fana kuma be sina ko ya dira ka fo mi nya away kado kabiri mali adamne na du saba de be du saba mi nya away kado luko ni be ko sego no dongo ke anga ba mali bayna ako du saba ye joni kele musa trore away kado ale da ka du alfa umar kunare ale na ka du amadu tumani ture ale na ka jama ako ka boy minya away kado politique to minumbe idpm adema pds nunu de fenye femine away kado kemba go tegeda mana ingandai ko mana sa minye ni fanga sabayi mana yere ko ni anini politique to nu mana betabulo minga ka damine hago hago fo bila no away kado ka fo ulu de fenye feminu tegeda dambe away kado jamana intabulo ko ka boy eta yere minya away kado ibrahim bakar keta fanga ya alamine ka jamana away kado imelu do be olu buruja olu di away kado kaba ko sirafe ako kele adira maminu mahali ni olu jatemene ibaro ka fo ni beye makelonde ni beye tablo kelonde sida temina away kado nunum bela jerele fuglan gelen de be okuna kele mamadou jaje ba away kado ale ministre de développement social o korole anaka ale dosa ale odo jaje ba ay ministre de développement social o korole o kumbe yoromi ayo yoro de sa ale osa Mamadou Gambi bâtiment mimbe ni away kado agence pour l'aménagement de la gestion des zones industrielles de Moko ale o yoro sa Amadou Djigé e kado ka fo direction nationale de la géologie et des mines e kado ka fo ko ayo yoro sa Omaru Nyangadu ni be ko amako petit baru ale immeuble woro yoro woro ayo de sa immeuble mimbe ni direction du ministère de la santé no kumbe ala direction des affaires sociales o fana ka boy minya away kado direction des industries koro en bâtiment koro mimbe no be formation de magistrats nabo ko fo ani association des historiens de Bamako ulu ka bâtiment koro ale away kado ulu fara nyanga
olu bila kamangoro dagi min ye Umaru Duguri bâtiment min be n'a bɛ mission d'appui aux réformes politiques n'a b'o kofɔ ale y'o ta o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Umaru Jigiba direction min be n'a bɛ direction régionale du commerce ani concurrence o direction kofɔ ale y'o ta k'o bila kamangoro nin bɛɛ ye maaw ye minnu u ye gawo i k'a dɔn jamana ka yɔrɔ minnu sa o yɔrɔ de bɛ ka fɔ nin ye Dawuda Ndaw ale ye bâtiment min be yen grande chancellerie de Bamako ale y'o sa la Mohamed Al Gagné direction de l'emploi du travail et de sécurité sociale Bamako o tiga ale ye tiga da o kan min ye awai ka dɔ Manju Sambara ale direction nationale des impôts o kɔni ale y'o bila Kamankɔrɔ Bouakari Sakɔ direction régionale des douanes ale y'o ta min ye Bubu Ɲagadu o ye awai ka dɔ division des cadastres ani awai ka dɔ propriété foncière ale ye awai ka dɔ o bila a Kamankɔrɔ Modibo Yɛrɛnankɔ ale ye président directeur général Yara service ale ye immeuble saba bɔ ɲɔgɔn kɔ i ka dɔn ale ye olu ta Tchaw i ka dɔn k'a fɔ min ye centre national artisanat ani awai ka dɔ bâtiment fila bɔ ɲɔgɔn institut ani awai ka dɔ statistique olu faralen ɲɔgɔn kan ale y'olu fara ɲɔgɔn kan Brahima awai ka dɔ Bacili direction régionale des jeunes rurales o y'o fara ɲɔgɔn kan min ye Abdramane So ale ye awai ka dɔ bâtiment fila min be minnu bɛ maison des avocats ani awai ka dɔ o tɔgɔ la ale y'olu fara ɲɔgɔn kan Modibo Jara logement 1 ani 2 min bɛ direction des douanes min b'o kofɔ ale ye o fana ta ni k'o bila Kamankɔrɔ donc n'i ye nin lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan Basirike b'a y'a jira k'a fɔ nin ko in ye min ye a bi maa kamana guwan sabu transition waati min u nana ni hakili b'a la anw yɛrɛ nin kunnafoni an y'a Sebakɔrɔ dɔn k'a Bɔkɔrɔ dɔn sabu transition kun wulila k'a papiyew labɔ k'u bɛ na awai k'a dɔn a waleya a labɔli ni sisan cɛ mun dun kɛra mun na transition kelen bɛ ka i makun nin dossier ninnu kan a k'o bi cogo di ɲɛfɔli ma kɛ maa ye maa ti k'o kalama en tout cas kɔni u y'a datugula de wa a kuma kɔni dabilala maa t'a dɔn fɛn kelen min kɛra nka an bi dugawu kɛ Ala k'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ a ko nin de ye anw ka Mali kura ye ayiwa Ala ka dɛmɛ an ma tila fɔlɔ internet ko ni y'u ka fasiri ye ndɔgɔ an ka taa hali bi n'an bɛ taa misiw siga t'a la Ala ka ni sababu ɲɛma indépendant ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni ale ye n'o ye Umaru Bari a kumara a ko k'an ka taa Zantigi la o kɔnɔna la ɲɛma ko nin ye yefegeden dɔ ye yefegeden min kɔni Ala de farala a kan koyi n'o tɛ e ko mun ye u kun tɛna taa kɛ c'est tout c'est fini wa mun ye Ala de farala a kan yefege jumɛn ye yefege a min fari bilennen do ten yan awɔ fa kɛmɛ b'aw ko tubabu a banna a faamuna o de ye yefege ye mun ye Fatirike ba ye a y'a yira k'a fɔ ko mun ye arabadon n'a bɛnna juillet kalo tile 15 ma nɛgɛ ɲɛ 15 waati ko mun ye sifinnaka saba a yira k'a fɔ ko mun ye nin yefegeden a b'u k'u bolo kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye duguladenw n'a bɛ Zantigila sugu maaw ko fɔ olu ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sen kan ka lakanabagaw kɔni k'u wele kosɛbɛ Fatirike ba ka fɔ la a ko wagati mun na mun ye gendarmerie maaw kɔni u nana kɛnɛ o kɔnɔna la u ye jateminɛ kɛ nin yefegeden n'a bɛ ni maa saba kɔni u bolo baliku saba bolo u ye fɛɛrɛ dabali kɛ ka baliku ninnu kɔni ka yefege ka a minɛ ka bɔ o bolo cogo min na a bɛ don min na ko bi mun ye yefege kɔni a bɛ mun ye u ka mara o kɔnɔna la nka Fatirike ba ka fɔ la a ko maa minnu ye nin baliku saba ye a ko n'i y'a jateminɛ ka lajɛ yefege kɔni a yira baliku saba min bolo a ko a ma fɔla ko o tɔgɔ ye Gantigi Di Baba Jara Gantigi Di Baba Jara a filanan o ye Burama ye sabanan ye k'o ye Lasina ye ɲɛma ni maa saba bɛɛ lajɛlen k'i bɛna ye k'a fɔ k'u yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don an ka yɔrɔ ma koyi n'o bɛ Jalakɔrɔji kɔfɔ ayi siri lajɛ Jalakɔrɔji Wulibali don dɛ Jalakɔrɔji ni Koɲumani il s'agit de Gantigi Di Baba Jara Burama et Lasina tous résidents de Jalakɔrɔji et Koɲumani nin ma ɲi dɛ nin tɛ ɲuman ye dɛ i kɛlen k'i ka fasiri fɔ bisimila ko ni maa saba ɲɛma ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Jalakɔrɔji ani Koɲumani kɔnɔna la Fatirike ba ka fɔla waati mun na jɛkulu min yɛrɛ bɛ n'o bɛ albinos ninnu n'a bɛ yefege ninnu tɔgɔ la olu ka ɲɛmaaba n'o bɛ Fatu Ture a ye kɔrɔfɔ a y'a ta a kɔni y'a yira k'a fɔ ko baara in kɔni ko a gɛlɛyalen n'olu bolo fo k'a fɔ ko a gɛlɛyalen n'olu bolo n'a fɔra ko olu ye yefege ye ɲɛma i bɛna ye k'a fɔ ko yefege denmisɛnninw u tɛ se ka bɔ abada ka kulonkɛ kɛ u ɲɔgɔnnaw fɛ ko wagati bɛɛ lajɛlen k'i bɛna ye k'a fɔ ko olu de bɛ so kɔnɔ i n'a fɔ ko soparlan o sabu n'u bɔra kɛnɛ ma dɔrɔn k'u bɛ ta ka ca n'u ye o siratigɛ la k'i bɛna ye k'a fɔ ko hali enquête dɔ dayɛlɛlen don mun ye fana gendarmerie fɛ k'a bɛ ɲini ka san 2 ɲɔgɔnna o bɔ nka k'a bɛ don min na ko bi ko maa kɔni t'a dɔn ko o ko in yɛrɛ bɛ taabolo min kɔni na ka baliku saba minnu tun bɛ fɛ ka taa ne nin yefege kɛnin ye e ɲɛma ko bolo kɔni dara u maa saba kan an bɛ don min na ko bi mun ye gendarmerie maaw u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ kun jumɛn de la u bɛna taa mun de kɛ nin yefegedennin na kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ indépendant ale kɔnɔ Umaru Bari ale sɛbɛnnikɛla ye i bonya o b'a la walahi ala non ne an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an ka changer an ka yɛlɛma dɛ maliyɛn k'an ka yɛlɛma siga t'a la dɛ malikɛ
malien kan ka yɛrɛ de kan ka yɛlɛma wallahi ala k'an ni sababa bɛn a kana désespérer a bɛ ɲɛ an ka taa dɔɔni Nord FM ndɔgɔ awɔ i k'a dɔn anw bi yan min bi dugu la n'a bɔra k'a da kɛnɛ ka mɔɔw ka bɔ a kalama anw bi yan o de kama o kumana bɛɛ k'a faamuya an ti yan min ye gouvernement ka ko la an ti yan transition ka baara la e min bɛ ka anw lamɛn anw ti yan e ka baara in an b'a kɛ kilennenya ani ladiriya kɔnɔ ni ala ka jɛ ye 76 33 43 03 ala k'a ni sababa bɛn n'o tɛ an bɛ wele bila CEDEAO ma ka wele bila Nations Unies ma ka wele bila min ye awɔ ka do woman waraci waciwa mun de minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ ni filɛ ni galman cira ɲɔgɔn na dɔrɔn ka wuli ko civiliw fara droit de l'homme fali jugu minnu kelen filɛ cɛmancɛ bolo fɛ u k'u jija u ka taa enquêtes kɛ dɛ télé la siga t'a la koyi u ka taa enquêtes kɛ ka taa lajɛ yɔrɔ ni mɔni sɔrɔsima ma fa na olu bolo minnu ye civiliw ye olu taara fali kɛ donc an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u ka wuli joona ka taa nin ko sɛgɛsɛgɛ ka na mun n'a kolo fana da anw tɛgɛ kɔnɔ walasa an bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la o de ɲɔgɔn n'o tɛ maa minnu taara ninnu fali civiliw don dɛ finitigiw tɛ o ala k'a ni sababa bɛn dɔgɔ o kumana sa hali bi an bɛ taa min ye awɔ k'a dɔn fasiriw camanba de ye olu b'an bolo kɔrɔ waati bɛ ɲini k'an ta an tɛgɛ ma nka min ye laban ye an b'o ta télé la awɔ k'a dɔn Seyidu Traoré min ye awɔ k'a dɔn ale kuma bɛɛ a y'a jira Nouvelle Horizon kɔnɔ k'a fɔ awɔ k'a dɔn an ka taa Moti mara la jeunes minnu bɛ yen olu kɔni kɛlen bɛ k'a laɲini gouverneur min bɛ Moti n'o bɛ colonel major Abasi Danbele ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka taa ka bɔ yen a ka taa maa minnu y'o kuma b'o da a dɔw bɛ a caman tan bɛ ŋaɲa fɛ bi sabu ɲininen don u tɛ ka ye Badiri Kaba ko a ko lakanabaliya o min ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ awɔ k'a dɔn Moti région na an bɛ don minɛ ko bi ko awɔ k'a dɔn fɛn wɛrɛw bɛ yen minnu fana o bɛ ka bɔ Moti fan fɛ n'o laban a bɛ ɲini ka kɛ kɔlɔlɔba ye a ko fɛn ninnu tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ kalo caman bɔ min ye awɔ k'a dɔn Moti min ye kuranko ye a gɛlɛyalen don u fɛ kosɛbɛ wa jiko yɛrɛ awɔ k'a dɔn a tɛ ka sɔrɔ groupe électrogène minnu bɛ yen donc a tɛ ka fonctionner société min bɛ yen n'a bɛ énergie du Mali ko fɔ an bɛ don minɛ ko bi jamanadenw bɛ min nɔfɛ Moti mara la k'a tɛ ka se ka awɔ k'a dɔn o ko o ɲɛnabɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ nin ko in bɛ cogo min na heure 2 heure 3 tile kɔnɔ kuran bɛ sɔrɔ o de la min ye awɔ k'a dɔn Moti denmisɛnninw dɔw ye jeunes dɔw ye olu wulila k'u ka nisɔngoya k'o jira avril kalo tɛmɛnen olu y'a jira k'a fɔ télé la jalisa min ye nin ko ye a bɛ se ka taa ba la cogo min fɛɛrɛ o bɛ se ka sɔrɔ a la an bɛ don minɛ ko bi Badiri Kaba y'a jira k'a fɔ min ye groupe électrogène kuraw olu kɔni nana promesse dɔw taara gouverneur fɛ n'o bɛ awɔ k'a dɔn layidu dɔw ko fɔ nɔgɔ minnu kɔni ni awɔ k'a dɔn olu tɛ ka se ka bɔ a sira fɛ Moti an bɛ don minɛ ko bi denmisɛnninw awɔ k'u bɛ don minɛ ji ko ani kuranko o kɔni kɛlen bɛ kɔlɔlɔba ye o kumana n'i ye jateminɛ kɛ Moti région na don dɔ bolo dara k'a fɔ k'o ka kɛ journée ville morte i k'a dɔn k'a fɔ o ka kɛ maa si kana bɔ k'a fɔ i bɛ feere kɛ yalima ka fɛn wɛrɛ kɛ a tun kan ka kɛ kalo tile 17 k'a bɔra a dɔgɔ kɔrɔ a kan ka kɛ yɔrɔ min denmisɛnnin dɔw farala ɲɔgɔn kan i k'a dɔn ka se ka wuli ka jɔ kɛ k'u ka nisɔngoya k'o jira o filmé la olu kɔni bɛ ka min ɲini o de ye k'a fɔ min ye colonel min bɛ yen n'o bɛ Abasi Danbele ko fɔ bolokɔnɔ ni sini bɛ ale de ma sabu a jirala k'a fɔ ko ale de bɛ ka fɛn fɔ fɛn min tɛ i k'a dɔn tiɲɛ ye wa a bɛ k'a jira k'a fɔ Moti k'o bɛɛ ka ɲi a b'a sɔrɔ i k'a dɔn tɔ k'a ɲɛ belebele Moti mara la a ko kumana kunnafoni minnu dira taama kɛbaa minnu filɛ nin olu kɔni kɛlen bɛ ka nin n'u ta koyi min ye gouverneur awɔ k'a dɔn k'a ka taa ka bɔ yen e den bɛ dɔgɔya min ye gouverneur a bɛ dɔgɔya o de kama min ye nin ko bɛɛ lajɛlen ye a jirala k'a fɔ filmeliw kɔni kɛra awɔ k'a dɔn maa dɔw bɛ yen min yɛrɛ tun bɛ ka filmeli kɛ polisiw y'ale comi ni ka taa ni ale ye ka o kɛra min ye awɔ k'a dɔn kunnafoni sira fɛ maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ manifestation in kɛnɛ kan n'olu tun bɛ ka kuma ka fɛnw caman fɔ nɔgɔ olu kɛlen bɛ cogo min bi u ye ŋaɲa minɛ u bɛ ka ɲini ka dɛsɛ awɔ k'a dɔn olu kɔni dɛsɛ bɛ ka ye o kumana Moti yalima a mago bɛ nin na wa mun dun bɛ ka na ni nin ye anw ka jamana in kɔnɔ an k'an yɛrɛ ɲininka o kuma minɛliw kɔni bɛ sen na minɛli ninnu daminɛna sibiri don maa minnu bɛ yen n'olu ye wuli ka jɔ kɛ nin ko in sira fɛ Badiri Kaba y'a jira k'a fɔ nin ko min filɛ nin autorités bɛ ka babali min ta ka ɲɛsin maaw ma nin cogo in na jeunes caman bɛ yen minnu kɔni awɔ k'a dɔn u kɛlen bɛ ka u kantigɛ da jira ni fɛɛrɛ ni dabali ma kɛ nɔgɔ ko groupe jihadistes k'u laban bɛ taa fara olu kan o kuma laban a bɛ kɛ ça c'est tout c'est fini ala k'an ni sababa bɛn Abasi Danbele awɔ k'a dɔn ale de ye gouverneur ye awɔ nin ko in kɛlen bɛ ale de nɔfɛ nka n y'o de f'i ye maa cogo dɔw bɛ yen an kan k'an jagasiri koyi Abasi a bɛ se ka kɛ terrain kan il est impeccable il est intouchable mais administration sira fɛ nin ko in na a bɛ se ka kɛ tɔ k'a ɲɛ b'a la n'o tɛ Abasi Danbele ninnu ye maaw ye u ni nin man kan dɛ ayi abada
nunun kan ka protéger di jɔyɔrɔ man ka di nunun ma jɔyɔrɔ minnu na ni population bɛ taa kɔrɔsi ɲɔgɔn na n'o tɛ a b'u fari faga nunun y'u ni di jamana in ma rébellion kuma cɛ kelen min bɛ yen n'a tɔgɔ tun bɛ fɔ diɲɛma bɛɛ da Mali bɛɛ sɔrɔdasi finitigiw b'a kalama o y'a Abasi Danbele wallahi mais a taara filɛ gouverneur ye n dɔgɔnin jiri binna badenw bi yɛlɛ kan siga t'a la dɛ ne y'o fɔ ko yɛrɛ bɛ bolo min kan jamana camancɛ bolo yɛrɛ an bɛ don min na ko bi ko bɛ faratiba de dan donc Abasi filɛ nin ɲɛma i filɛ ka baara min fɔ k'a filɛ k'o kɛ ne ta a mɔgɔ kɔni bɛ basigi de kana o sabu kɛ maa minnu bɛ ka maaw la funteni ta courant ko jiko a bɛ kɛ sababu ye mun ye jihadistes n'a bɛ diinɛ marifatigiw ko fɔ a bɛ ɲagami jama cɛ la ayiwa ne ma ko ka ca dɛ ala k'a ni sababa bɛɛ ami min ye Sam Silima a ko k'i ɲininka ko mun ye morali ye ko k'a remonter k'i bɛ mun de dun sɔgɔmada fɛ ko n'o tɛ ko tɔ foyi t'ale la tɔ tɛ ne yɛrɛ la koyi a fɔ Sam Silima ye ko ne ko anw ka baara ye min tiɲɛ dɔw bɛ yen an b'u basakili ci k'u fɔ mais a dɔw bɛ yen an bɛ siran olu minnu yɛrɛ bɛ ka an lamɛn u ja kana wuli u kana paniquer donc o k'an ka minɛ cogo min an b'o fana o minɛ cogo bɛ n'i y'a ye an bɛ fɛn o fɛn min fɔ an dɛsɛlen de b'a fɔ koyi a ɲɛ kɛnɛ kan da fo ka da kɛnɛ kan n'o tɛ an dɛsɛlen de b'a fɔ dɛ mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ transition il faut k'u ka fusil changer a banna marifa u k'a changer u ka donse yɛlɛma siga t'a la dɛ tiɲɛ don sécurité bɛ ka labaara mais hali o yɛrɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna na bamajɔliya tigilamɔgɔw bɛ wuli ka jɔ minɛ i m'a ye kosɛbɛ janfa b'an kɔ an yɛrɛ fana t'an yɛrɛ to an bɛ kule la CEDEAO MINUSMA nin don ta nin bɔ ta CEDEAO bɛ tɛmɛ min bɛ ka tɛmɛ an ka CNT ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ bi yan ne ma bɛna mun f'i ɲɛna n ko jamana kɔnɔden jugu yɛrɛ de ka Faransi bɛ tɛmɛ o kan MINUSMA bɛ tɛmɛ o kan abada an yɛrɛ u bɛ k'an furu bɔ an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ furu u bɛ k'an fa an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ fa bon o bɛ ɲɛnabɔ waati jumɛn ayiwa an bɛ dugawu de kɛ sa a bɛ komi fɛn dɔ de b'anw kɔ quoi ayi a bɛ ɲɛ o an mɛnna o kuma na ko bete ɲɛma a bɛ ɲɛ a ka haramu a bɛ ɲɛ an mɛnna o kuma na ɲɛma zen na moi j'avais espoir ayi mais ne ye min ye kunna sini CNT ko ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ tiɲɛ yɛrɛ la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a bɛ maa siran dɛ il faut k'an ka tigɛ fɔ ɲɔgɔn ye kana espoir perdu a ka yɛlɛ teliyala Hashimi a ka misi jugu minɛ a gere ma a ka minɛ a gere ma dɛ yɔrɔ min bɛ yen n'a y'o buyabalen don a kɛra Sogɛli ye a kɛra CNT a kɛra yɔrɔ min ye n'a bɛ fɛɛrɛ min kɛ a k'o ta an ka fɛɛrɛ ɲini an ka tɛmɛ e kɔnna Abasi a banna kuma filɛ dɛ a banna pewu a tɛ tɛmɛ nin kan maa caman b'a la n'a ye Sogɛli bila a b'a kɛ tan a bɛ dun tan ni a ka hɛrɛ b'ale ni Sogɛli de bolo a banna ala k'a to a ka to an kunna an ka continuer n'an ka hɛrɛ fana t'a bolo sababu o sababu bɛ se ka na ɲɛma k'a bɔ yen ko ni vraiment o sababu ka na Sogɛli ko tɛ Asimi ko tɛ Jawo ko tɛ Mali ko de don parce que hali maa minnu bɛ ka lafaseliw kɛ olu bɛɛ découragé don bon ko in bɛ cogo min na bi c'est compliqué ɲɛma an ka nin tɔ bila ka sini ma waati sera waati in sɛbɛkɔrɔ sera an donna Gawusu ka yɛrɛ kɔnɔ Gawusu i bɛ yafa ma Gawusu ale yɛrɛ ka Maliko ye fa ye Malikura ko ye fa ye mais kunna sini kana kunu ni bi la ne b'a la a tɛ k'a kuma yɛrɛ fɔ n t'a dɔn min b'a la a tɔ t'a la o Gawusu mun b'i la tɔ foyi t'a la ɲɛma CNT ni gouvernement ka nin ko in a ye bɛɛ de bɔ ka bin i kɛrɛ kan wallahi a Mali kɛrɛya ye ko en tout cas ça nous a refroidi franchement an kana ɲɔgɔn nɛgɛ dɛ c'est à dire que nous ni ɲɔgɔn cɛ qu'est-ce qui se passe Sogɛli Hashimi Jawo qu'est-ce qui se passe qu'est-ce qui ne va pas a ka ɲɛfɔ parce que kuma nugulen ninnu dama tɛ quoi non ça va venir ça non dama tɛ le temps file 24 mois de dira il faut que ça fɛn dɔ ka kɛ an ye a banna pewu ala k'a ni sababa bɛn an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ caya jamana in kɔnɔ hali bi ala ka jamana kɔnɔdenw hakili sigi min bɛ dalen anw ka jamana cɛmancɛ bolo ni kɔrɔnfɛla in fɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi ala ka na ni basigi ye hakilina ɲuman ani miirina ɲuman ala k'o jigin an ka jamana marabaw kɔnɔ min bɛ se k'a to u bɛ jamana in mara ka ɲɛ hakilina jugu bɛ minnu kɔnɔ hali bi ala ka hakilina jugu ala k'u b'u kɔnɔ ala ka maliyɛndenw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an bɛɛ kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ minnu murusilen don u ka tigɛ ye min ye o ka d'u ma minnu bɛ yen n'u fana hakili la k'a fɔ k'olu ta de ye tiɲɛ ye o ye k'a dɔn u ka fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in jɔ an ka jɛ ka jamana in jɔ n'o ye o de ɲɔgɔn tɛ an bɛ foli lase kanuba ni dɛmɛbaa bɛɛ ma maliyɛnden minnu bɛ jamana kɔ kan aw bɛɛ bɛ fo aw bɛɛ waleɲuman dɔn a yira o la k'a fɔ min ye aw ye k'a dɔn ba jɛnɛ ani denkuranin u nan bɛ bɔ an ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri kumasow bɛɛ kun kɔlɔsilen bɛ olu de
fɛ ani deflecha mɔgɔw foli ani tɔni k'a lase te ko ma baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma min ye o ye k'a dɔn k'a yira o la nɛgɛw a tun bɛ Gawusu Keyita son de fɛ a b'ale de bolo kumaso in kɔnɔna na min ye o ye k'a dɔn Yusufu Sisɔgɔ Facebook a b'a bolo YouTube min ye TikTok a bɛɛ b'a bolo a bɛɛ tun bɛ Yusufu de bolo an b'a a fɔ ka waliman dɔn Bakari Traoré BT ale tun bɛ yan Munatu Den Kafu Jɛman ka Madu Mayiga an bɛɛ lajɛlen tun bɛ yan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waliman dɔn ba ni dɛmɛba bɛɛ fo hali bi an k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana in a kɛtɔ bɛ nin ka sani Ala ma